Et tu as une fois. Nche papa. Yoro ne a fini gam kun madine, n'est-ce pas? Njotala. Bien. Musa. Ne terega shaka ka kula. Ni la koloshi bale gan ko ina. Wa ndara yi eno bele bale ko ina. Jonga kula. Shaka ka kula. Ini itono bandu ye ko mu monta kama nko bo ko ire ma. Ukuma ba. Kadme ba. Ha? Woni no mara re nyona. Na fora ko juba jube ko ne ba ko ma ke chukudi. Njotala. Nti siga nyoko mere ka. Ninga ka da ine. Nyame. Ikuna jara nya ko mi ka dan yoro la. Shaka fana kera mu hakili mai. Sabula ni na ka tira madam Nebi. O ka boala. E ka ko re chukudi. En vrai dire papa. École yɛrɛ de man di ne ye. Musa, école man di e ye. Jumɛn de ka di e ye? Ne ye don école, e bolo ko ne bɛ baara min na, e bolo ko ne y'a sɔrɔ cogo di de? Te o bɛɛ ni diɲɛ ye fɛn de ye. École man di e ye, e tɛ to école, e bɛ ne bila warisara la. Et puis n bɛ fɛ b'i kunkolo jɛngɛ fan wɛrɛ fɛ, o mun ko sugu daminɛ dɔrɔn tan tɔ. Bɛɛ ni diɲɛ fɛ cogo di? Komi i ye école ko kuma fɔ, o de la ne bɛ n bɛ ka yirila n'a man di ye dɔrɔn. J'ai compris. N'o école man di ye, ne b'i don ou bien bolabaara dɔ fɔ n'i don la, i ka kuma faamu wa? E tɛna to so kɔnɔ k'i ban ni manamana ko la ne ka du kɔnɔ. N tɛ jɛn n'o ye, i y'a mɛn wa? Nin ka k'a dan ye dɛ. Fifi, Musa. Ah. Mun ye Fifi sɔrɔ? Nin ye Fifi sɔrɔ ka. Nin bɛ se ka kɛ cogo di? Ne tɛ fɛn kalama. E tɛ mun kalama? N bɛ so kɔnɔ bilayi a bɛɛ ni Mamadu cɛ n t'a kalama. N bɛ so kɔnɔ di. Musa, mun ɲɛti kelen jumɛn de bɛ e la ko ne ka du kɔnɔ sisan? Ni fɛn ye waliden sɔrɔ e ko m'a kɛ cogo di? Han? Ne bɛ mun de dɔn? E tɛ mun kalama? Musa ni fɛn fɛn ye Fifi sɔrɔ. Maman ne bɛ mun de dɔn? Sanogo, Musa tɛ foyi kalama nin na. Fɔra n den na, a tɛ foyi kalama nin na. I m'a ye ne ka téléphone ta ka crédit kɛ mun na sisan n bɛna e yɛrɛ de wele. Ami, a kɛ Ala n'a kira kama Ami, i ka denba juguya dabila. Han? Waliden binnen don ça fait combien de temps? Ni ne kuma na bɛn ma sisan don. E bɛ yan ko Musa bɛ yan k'e taara téléphone ta ka na k'e bɛna affaire kɛ. Musa tɛ foyi kalama nin na sisan. A tɛ mun kalama? A tɛ mun kalama Ami? Ne yɛrɛ bɛ nin kulekan de ne bolila ka bɔ ka na téléphone ne ta n bɛna e wele sisan Musa. Sanogo. Ami, bilayi ni fɛn fɛn ye waliden sɔrɔ e ni Musa a b'a nɔ yɛrɛ la. E ka furuko b'a da fɛ bilayi. Sanogo dɛ, ne yɛrɛ ko Musa i jɔ. Ne yɛrɛ ko musalaka de don Sanogo. Ni min ka di e Sanogo ye kɛ e k'o kɛ sa an ka lafiya. E k'o kɛ an ka lafiya. Fifi ko in tɛ yan. Ami, n'a fili k'a to. Ne ka di a kɛ. Mun n'i m'a to n'a fili bolo kelen ma se. Waliden min fana bolo i y'a fɔ. N'a y'i jɛ danna yɔrɔ min ka d'an ye. Waliden min fana bolo i y'a fɔ. N'a y'i jɛ danni ye bole. I y'an tɔɔrɔ sa. I y'an tɔɔrɔ. Fifi. Y'a mɛn Sanogo. Danni ye bole n'a ka di ye. Problème t'a la. Ami, ko ne ye ka kuma fɔ o de ka di ye yɔrɔ. O de ka di ye. Yɔrɔ de ka di ye. E ye denba jugu de bi. B'a daminɛ. Ne nin bɛ sariya furu la. I ye n denw tɔɔrɔ. Mɔgɔ lankolon, dutigi lankolon. E y'o ye ko Fifi b'i ye minɛ fɛrɛlen na o. A t'i bolo nin ye. Ami, e b'a ye. E b'a dɔn. I b'o ɲɛdɔn. E b'a dɔn. A daga bɛ Ami, yɔrɔ y'a fɔ ɲinɛ sabali yɔrɔ. Yɔrɔ y'a fɔ ɲinɛ sabali. Ayi a banna. Yɔrɔ y'a fɔ Sa bɛ ne bugɔ Fifi kama tɛ yan. Problème t'a la. N bɛna. N bugɔ. Mɔgɔ lankolon. E k'a lajɛ bani. Wala Ala tɛ ne sɔn. Ne bɛ taa fili da ka ni nin den ye de. Ni Fifi bɔra Fifi bɛ ta ka yala. Nka ne bɛ bana la foyi tɛ kɛ ne la yan. I da to a nɔ na. Ne de dabali ma ban. An tɔɔrɔ la. Ne ko ne min ɲɛ f'i ɲɛna Mama. Wagati laban in na i jija i kana na gɛrɛ papa la. N'o tɛ a magali min filɛ nin Fifi la a bana bɛ yɛlɛ min fɛ dɛ. Musa, i y'a fɔ cogo bɛɛ. Ne ko nin bɛɛ k'a f'i ye de dɛ. N b'a jate minɛ kɛ. Ayiwa. N'a kɛra cogo min na n tɛ n kana gɛrɛ a la kɔni n kana maga a la n kana gɛrɛ a la. Ayiwa. Mama baasi t'a la an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ. Amina Musa, Ala k'o dugawu minɛ. E n kana maga n cɛ la n kana gɛrɛ n cɛ la. Dangaji a t'e la ko ne min fana b'o yɔrɔ lamɛn. Lozi, e ye ne wele yan. Mam. Fɛn ye deli de ye. Ni deli de mɛnna o bɛ kɛ kanu. Ne kɛra e fɛ k'i kanu
deli na n'o sɔrɔ mam n'i kɛra mɔgɔ fɛ hali i bɛ k'a ka wulu fɛ nka i balimakɛ bɛ ka ko dɔ kɛ ne la n'i ma miiri e ka kote ma sisan t'an sɔrɔ nin kuma in na Umar ye ne ka moto minɛ ka taa feere i balimakɛ de don kuma a fɛ a ka na ni moto in ye yanni ko in ka dama tɛmɛ sabula ne ɲɛ Umar ɲɛ ne marifa ci a la Lozi ni mɔgɔ bilala e la a bɛ i b'a fɔ o bilala ne mamu de la hali ne woloba n'a ma kɛ e Lozi fɛ n b'a haramu ka denmasaya min b'a cɛ a bɛ bɔ yen i yɛrɛ b'a dɔn i kanu min bɛ ne dusukun na ni moto ko de don sini bɛɛ n bɛ moto san ka d'i ma nka fɛn min ye Umaru ta yɔrɔ ye kana ne ka fa lajɛ ni fɛn o fɛn ka di Umaru ko la a k'a la n'a ni fagali le ka k'a faga hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan ni Umaru ye ko kɛ e la a tɛ ka kɛ e la dɛ a bɛ ka kɛ ne mamu de la a tɛ dɔrɔn kɔ dɛ Umaru bɛ ne yɛrɛ kɔ e ni nin kun mɔgɔ n'a tura e la a tura ne de la ne ka denbaya kɛ n'o denbaya sugu min ye n bolo ici a ka fisa sisan kɔni ici i fana ta don a ka fisa cɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara wallahi a gɛlɛyara fo ka s'a dan na ne ma to a la ne yɛrɛ dalen t'a la n'a sɔrɔ maa dɔ tɛ ka ne ɲɛɲini quoi n'a fɔra sɔgɔmada in na ne bɔra ni e ye dɔgɔtɔrɔso la ka tila ka na e fana dalen sɔrɔ sisan e ni ne ka taa ka na o tuma ko ne ye mun kɛ qu'est-ce que j'ai fait Allah Allah Benge banana na wakati de do bunara made jien fɛn fɛn ma nin sɔrɔ i b'a da Ala ni kira de kan an kana na fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn bisigi olu bɛɛ la Fifi ne ma ba i ka nin kuma in ne yɛrɛ dusukun bɛ cogo min na ne yɛrɛ ka du kɔnɔna bɛ cogo min na ko dɔ kelen tɛ ka ko dɔ kɛ ne kama tiɲɛna ko ne ma da la min langali mi Papa, mɔgɔ si de ma foyi kɛ wa kana na idée jugu yɛrɛ bila i kunna juste banana na wagati dɔrɔn de don et puis mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko bana ye farijagabɔ de kana na ninnu kuma fɔ sa foyi tɛ yen a bɛ nɔgɔya wakati bɛɛ man kan mɔgɔ ma ni wakati min yirali la don min o y'o don ta de vraiment an n'aw ka denmisɛnya bɛɛ a ye tiɲɛ fɔ aw yɛrɛ aw ni ce aw ni ce aw yɛrɛ ye maa tɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ an n'aw ka denmisɛnya bɛɛ a ye ne sɔrɔ hakili la aw ni ce a yɛrɛ Musa, Lozi, adamadenya la i bɛ ko dɔ kɛ o man di ne dun ye mun de kɛ
Musa e tɛ mɔgɔ wele téléphone na o ka bɛn tiɲɛ ma nka i bɛ wele fana i tɛ appel ta ne dun ɲɛnamaya kɔnɔ ni ne ye mɔgɔ wele siɲɛ 2 téléphone na i ma ne ka appel ta i ma segin ka ne rappeler ne b'a bila n kunna ne ka affaire foyi de t'i intéressé quoi. Lozi e bɛ ka mun miiri n'i taara n'o sira ye dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn ye wagati laban in na ne y'a kɛ cogo min na ne de b'a dɔn ne tun bɛ e wele o nka n'i y'a ye ne tɛ k'i wele i kan k'o fana faamuya mun kelen de la ne bɛ n bange ka appel ta i t'a sɔrɔ i ye ne wele numéro inconnu de la n'o tɛ e ka numéro min bɛ ne kan ni Lozi sɛbɛnnen b'o kan ni n'o ye waati o waati ne b'o ta o numéro tun tɛ ka ne wele o bɛɛ to yen i wele kun yɛrɛ to yen Musa ne bɛ fɛ an ka taa Umar ninnu ka so de parce que Umar bɛ ka ɲɛdɔnna de kɛ ne la sisan Umar jumɛn n ka petini kolomamisɛnnin Batari in yan ale ka ko ma bon ne yɛrɛ bolo ne bɛ fɛ an ka t'u ka so Musa n'a ye Umar minɛ ko ko kan ka kɛ an b'a bɛɛ k'a la foyi tɛ bɔ a la ne yɛrɛ bɛ se ka Umar minɛ k'a kɛ n sago ye nka n bɛ fɛ k'a yira a la de ani ne tɛ catégorie ye Lozi n'o de don ne pɛrɛnnen don hali sisan ne ko yira Umar la ɲina a ma sigi ni ko min wuli an ka taa Asi Nane ebe kati wo tegela muna ebe kati wo tegela muna te foshi mo okumana abana de ya awasa Allah ka lafiya ke amina Allah ki kɛnɛya lisa amina i b'a dɔn ne kan ka bɔ bulada in na n kɔrɔmuso i tanti ale kan ka tanti Jɛnɛba a kan ka na ne fɛ yan nɔ ne dun b'a fɛ i ka suntigɛ dilan yan ni n ka na n taga yɔrɔ ka jan dɔɔni dɛ ale dun bɛna a bɛna suntigɛ de kunbɛn yan n ye fini n sɔlila k'o ko k'a dulon juru la i b'a lajɛ i b'o fin ka sɔsi dilan yan ni n ka na mama cɛna ne tɛ se ka fini dilan dɛ e ko cogo di ne tɛ so la walayi e tɛ se ka fini dilan e tɛ maloya o la Asi i tɛgɛ da i kunna kɛ e bɛ fɛn bɛɛ dɔn i ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ se fini dilan na nin de y'a to ne b'a f'i ye kuma caman n ko ne bɛ tobili la Asi to ka gɛrɛ n na ka bɔ i la i ka jateminɛ kɛ muso yɛrɛ ka kɛ e tɛ se foyi la tobili la ne furula na a bɛ kɛ maloya ye dɛ muso dun fɛn foyi man jugu muso ma f'a ka f'i ye karisa segin ka taa ka so i ba k'i dege tobili la o ye kuma suli ye muso ma dɛ walahi e bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna k'e tɛ se fini dilan na parce que i tɛ gɛrɛ ne na ka buda la o ne ye nin fɛn ɲɛna ka caya ne sɛgɛnna kuma la nka baasi tɛ i bɛ se sa o i tɛ se sa o y'i ka denbajala de i bɛ ne ka fini i b'a fin fo k'a ɲɛ yanni n ka na ka tila k'a sɔsi dilan yanni n ka na suntigɛ kana se ka sɔrɔ ne ka dumuni ma labɛn ka bila suntigɛ dilayɔrɔ la mama awɔ papa n bɛ taa ka na ne nan'a sɔrɔ Asi walahi n tɛ n kale kan tɔrɔ ne nan'a sɔrɔ n ka dumuni ma labɛn bɛɛ cili da i kan walahi i ka bana bɛ segin ka na n'a ma kɛ i ka ku bɔ n na ne taara hali mɔgɔ banabaatɔ tɛ to yen a kɛra cogo di e yɛrɛ ye ne wele k'i man kɛnɛ mun bɛ wari ci ma i ka fura san i ma sɔn si la ko fo ne yɛrɛ ka na
I b'a dɔn i ne wele a sɔrɔ ne bɛ baara galen yɛrɛ la i filɛ ka baara le bila ka nin kɛ et puis encore an bɛ tilegan fila de ni mɔgɔ dɔ y'an ye ta a bɛ taa tigi bɛ se ka ko nasugu bɛɛ miiri. Et alors i ni mɔgɔ y'an ye tantɔ ko mun mɔgɔ b'u ta kɛ e bɛ kuma o la kuma mɔgɔ ka fɛn bɛɛ fɔ ne ma ne ka sira fosi t'o la i kanu de bɛ ne dusukun na wa n'i y'a ye ne y'i wele ka na furako tɛ dɛ i ɲɛnafini kunkolo Umar e bɛ ka ɲinɛ min kɔ la ni ne y'a yira ko n b'i fɛ ne b'i fɛ wa foyi tɛ se k'o kanu e yɛrɛ b'a kalama a mɛnna ne b'a f'i ɲɛna k'an ka ɲɔgɔn ye i banna o ma depuis sunkalo ma se fo kana sunkalo se i banna ne b'a dɔn i ni musomanin wɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ayi kan'o fɔ sa n'hali sɔrɔ e ni ne kuma na appel vidéo la appel de y'a ɲɛ appel t'a ɲɛ ye koyi f'an ka ɲɔgɔn ye de o bɛɛ ye tiɲɛ sa mais kana na to ka nin kuma sugu nin fɔ ko ne ni musomanin wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na o de ka di o man ne yɛrɛ e tɛ sun na hali ni ne bɛ sun na kɛ o bɛ mun kɛ sun na cɛnin tɛ foyi ye sun na sa n dabila ne kɔni bɛ sun na la ko tiɲɛ o bɛ na ne na ok n bɛna sa n bɛna butigi la ka na kɔnɔ i kɔrɔkɛ in dun sa nin bɛɛ de bɔra n bɛɛ bɔra n bɛna sisan na Musa ma se yan? Non, Lozi, Musa ma se yan. Lozi, n'i ye fɛn dɔ jateminɛ k'a b'an tugu o kana bila bi la n'i ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ sɔn o ma mais n'a ye mun fɔ i tɛ sɔn o ma ni mɔgɔ min y'i nɛgɛ i ka taa Umaru min fɛ yen walahi a tigi bɛ y'i bila kojugu la ja ka jugu n'e fɔlɔ de y'a kɛ Umaru la ni Umaru y'a kɛ hali n'a sɔrɔ Umaru kuma n'a kɔrɔmuso e bɛ se ka Umaru minɛ k'a bugɔ fo k'a faga mais n kala la n'i y'o kɛ n'a kɔrɔmuso a kɔni bɛ ban e man k'i ladimi nin ko la yɛrɛ ne m'a f'i ye jɔn m'a f'i ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni nin ma tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara a bɛ tiɲɛ f'i ye n tɛ dimi kɛra ko ye o fɛ k'an tugu kun ɲɔgɔn kɔ de ni mun filila an ka sira yira o la i y'an fɛn bɛɛ de yan maa ka kan ne ka min f'i ye bi i m'a faamuya don ka ja sebali tɛ bunahadamadenya de don k'u bɛɛ waati de nba baasi foyi tɛ yen e bɛ jɔnni kɔ a si terikɛ de ne ye ne bɛ bɔ Amudala ye de komi sunkalo sera n nana sukaro de d'a ma a filɛ nin ye a si terikɛ de ye awɔ e bɛ mara de kɛ bon ne bɛ business de kɛ tiɲɛna o bɛ dɔ ye cogo la o de y'a dɔ tapɔn b'i da la problème t'a la n y'a mɛn n bɛna fɔ la i n tɛ sukoroko la Allahu akibar Asi e m'a fɔ ne k'e tɛ se ka fini dilan e ta ye ban de n tɛ baara fɛ de o de ye e Asi ta ye banankun tɛ ku jigin mɔgɔ ye a b'a jigin a yɛrɛ de i ye muso de ye ne nan'a sɔrɔ a bɛɛ labɛnnen don ka ban fitinin min tun b'a jɛ n yɛrɛ y'o tɔ dafa o tɛ baasi ye n nana kamalenin dɔ sɔrɔ du kɔnɔ yan ko i terikɛ de don k'e b'a dɔn a nana ni sukaro de ye ka n'a d'i ma Umar awa ye n wele Farida in na n tun ma sukaro dɔ d'i ma ka bila so kɔnɔ don i ka taa ta ka na n'a ye dɛ i ka n'a di yan n b'a ɲini fara ɲɔgɔn kan parce que aw filɛ ni sukaro tora aw ka bolo kan dɔrɔn a b'a bɛɛ tiɲɛ tiɲɛ mama n y'a mɛn i jɔ n bɛ minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan n bɛ tila ka sukaro ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ma i k'a teliya dɛ n bɛna taa bila armoire kɔnɔ k'a datugu
Fifi. Ebe mun la tan. Fifi ne kan lo ka ija te minɛ sisan dɛ. Kabi sunkalo yɛrɛ kɔni donna ka ban ayi e y'i tɛgɛ ko ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na du in kɔnɔ. Du in baara bɛɛ lajɛlen to n'o Asi bolo sisan o tɛ. E ye présidente ye sisan e de ye dutigi ye e tɛ baara kɛ. Tiɲɛ tɛ wa? Tobili kuma bɛɛ ne bɛ Asi de gabuguda la. Fɛn o fɛn Asi. O kumana e ta bɛna kɛ jumɛn de ye sisan fɔ n ye tan. Tɛnɛ o tɛ koyi e m'a faamu ne. Ɔhɔn jumɛn don? Minɛ o minɛ bɛ ko ne de b'a bɛɛ ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ jɔsi ne de b'u bɛɛ jɔsi hali ne de bɛ jiw bɛɛ ta nin ne ni Asi yɛrɛ de bɛn ma kan ye ne ka occuper olu la mɔni ko ninnu ne bɛ ka siran olu fɛ yen. E na Asi bɛn'a kan dɛ a ka to ka olu baaraw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Kuma banna. E bɛ siran ka mɔni ko e bɛ k'o fɔ ne ɲɛna e bɛ siran o ɲɛ. K'o fɔ ne ɲɛna e bɛ siran o ɲɛ. E bɛ siran kun jumɛn na? E tila ka ne yɛlɛ dɔrɔn ni mɔgɔ kunkolo de ya wala gere de bɛ ne kuncɛla ka yala n'i ye ka nin fɔ sisan a tɛna kɛ i n'a fɔ ne bɛ ka e ni siri ka da e kun ne bɛ ka kojugu baaraw kɛ e la k'e bɛ siran k'o fɔ ne ɲɛna. O tɛ ko tɛnɛ sunkalo mɔni ko ma nɔgɔ. Sunkalo mɔni ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ danga den jumɛn ka nɔgɔ k'a ta k'a dun o de ka nɔgɔ tɛ ya o tɛ problème t'a la n'i ka kuma mɛn komi e ni Asi de kɛlen don ka baara bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Désormais ne tɛ Asi ye gabuguda la tuguni n tɛ Asi ye baara wɛrɛ la tuguni e na Asi man ka baara bɔ ɲɔgɔn kɔ k'e k'o fɔ ne ɲɛna est-ce que e yɛrɛ kan k'o fɔ ne ɲɛna e kan k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna k'o fɔ ne ɲɛna Fifi nin y'a bannen mais a diyara n ye a ɲɛfɔli n ye o fana diyara n ye kosɛbɛ désormais Asi tɛ minɛ ta ka bila minɛn kɔnɔ k'i sigilen to yan n b'o f'i ye o de kun don ka ɲɛf'i ye. Comme kuma tɛ yan Asi m'a dɔn ne ka bɔli l'aw fɛ yen a kɛra erreur ba de ye a kɛra sababu ye fo ye nkalon tigɛ i ba ye depuis ne dun ma taa ne y'a f'i ɲɛna n ko n bɛ siran n y'a f'i ye ka d'a kan n ko n bɛ siran n y'a f'i ye ou bien n m'a f'i ye i ye n bila ka ko kɛ n man ka ko min yɛrɛ kɛ n bɛ sun de la nkalon tigɛ man di i ye n bila ka nkalon tigɛ. E tɛ maloya k'o kuma fɔ e t'a kalama k'e ye mɔgɔlankoloya ba de kɛ nin ye munna e m'i sin ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna i kɛra sababu ye ka ne ni n ba bila ɲɔgɔn na e bɛ sun na e tɛ maloya ka sun ko kuma fɔ e bɔra ka taa nkalon min tigɛ o ma jugu n'o ye Umaru b'a kalama fɛn min e ye danaya yɛrɛ bɔ ne kan walahi bilahi danaya kelen a tɛ ne cɛ bilen parce que i ye mɔgɔlankoloya de kɛ nin ye i tun k'i tilen ka tiɲɛ fɔ kɛ o de tun ka fisa i ka taa nkalon tigɛ. Kana n'o fɔ sa. I t'i bɔ ne da la sɔnni i ka taa nkalon tigɛ e kun t'i sin ka tiɲɛ fɔ e bɛ taa fɔ k'e taara ni fɛn ye ka t'o di ne ma e taara ni sukaro jumɛn ye e ni jumɛn de sera so kɔnɔ yen nɔ. Ne kɔnɔgabagatɔ de y'o fɔ. E kɔnɔgabagatɔ y'o fɔ cogo jumɛn i t'i tilen ka tiɲɛ fɔ Umaru n bɛna min f'i ɲɛna bi kɛ danaya kelen walahi ne kun kɛlen ka danaya min ta k'a da e kan o bɛɛ de banna bi e ye mɔgɔlankolon i t'i bɔ ne da la e b'i ka sunko kuma fɔ ne tɛ maloya ka sunko kuma fɔ ne ɲɛna o maloya t'e la ka sun kɛ ka tila ka nkalon tigɛ o maloya t'e la e y'o de ne ma kuma bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. i bɔ ne da la. Tiɲɛ non ne ye erreur yɛrɛ de kɛ tan